minnu sɔgɔlen no an na ni waati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka waati tɔgɔya la. Bi ye tarata ye mɛkalo tile 12 san 2026 Mali kunnafoni ka laɲini ka kunnafoniya fɛsɛfɛsɛ aw ye bamanankan cɛ in na ka daminɛ tɛnɛ fo ka se sibiri ma. Aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi État-major général des armées n'o o ye kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaaw ye a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la Gawo marabolo la karido mɛkalo tile 10 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka ɲɛsin jatigɛwalekɛlaw ma min lakodɔnna Amas Arakat Gawo marabolo la min senfɛ u ye dankarikɛ bolimafɛn dogolen dɔ n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se u bololaminɛn camanw ma. Baratɔ olu bɛ sen na État-major général des armées a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo jamana lafasali la ani ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wolomasigi tababu ɲini ka garan da u la. An bɛ taga Bajangara mara la ka kɛɲɛ ni basigibaliya ye Bajangara mara la bingani wale min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na jatigɛwale kulu fɛ Gomo Sogu Kori Kurinde tɛnɛndo mɛkalo tile 11 san 2026 Bajangara gouvernorat la Ismaël Waki ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ka fara colonel major Assa Bajalo Touré kan ministre de la santé et du développement social u ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura bingani senfɛ ani ka dɛmɛ don jogibagatɔw ma furakɛli sira kan min senfɛ u ye malo tɔni 25 fo ka taa se ɲɔ tɔni 25 ma ani sifawari miliyɔn 20 ni ka tila ka jatigɛwale tigilamɔgɔw ka nin waleya jugu in kɔn n'o o ye bingani min kɛra Bajangara mara la mɛkalo tile 6 san 2026 ani ka tila ka an ka kɛlɛkɛcɛw fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la. Ni ye kunnafoniya ye min bɔra Énergie du Mali SA yɔrɔ n'o o ye kuranko ɲɛmaaso ye a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ mɔbili kasara dɔ kɛra sababu ye fɛn min ye poto dɔ ye k'o kari sebenin kɔrɔ o de kɛra sababu ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ka basigibaliya don kuranko la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ wulikajɔ olu bɛ sen na yaasa basigi o bɛ se ka don kuranko la cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. A bɛ wagati bɔ sisan an ka jamana marabaaw kelen don ka shisha interdit an ka jamana kɔnɔna la yaasa kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogoya min na ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli bolofara min bɛ ba numayan fan fɛ OCS ni a ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire Penda Mariam Jabate bolo tɛgɛdara maa dɔ kan BD min si bɛ san 29 na min senfɛ u ye shisha n'a maɲɔgɔnlan caman minɛ u la o dɔ bɛ tali kɛ shisha appareil den 36 raccord den 39 charbon den 32 arôme divers den 3 jumado mɛkalo tile 8 san 2026 sɛgɛsɛgɛli olu bɛ sen na halisa yaasa fɛn min kɔni ɲɛnaminimafɛnw olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. Kabini karido mɛkalo tile 10 san 2026 bolimafɛn si ma bɔ Masina k'i kunda Bamako kan ka d'a kan sibiri tɛmɛnen Zanbugu Seku mara la jatigɛwale tigilamɔgɔw kɛra sababu ye ka kari caman jeni sira kan o min kɛra sababu ye ka jɔrɔ ni Ami bila kɔnpaɲi ɲɛmaaw la fo ka taa se dugudenw ma o de kama kɔnpaɲi dɔn kelen don k'u ka bolimafɛnw jɔ fɔlɔ fo ka taa fɔ basigi sabatira sira kan wagati min na. Keɲeba sirabanga kasara kɛra sababu ye ka maa 8 bɔnɛ u ni na ni ka maa 30 olu jogi RN24 la Badala kilomɛtiri 4 Tanbafina Kenekore sigida la kilomɛtiri 71 Keɲeba cɛ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ camion ben dɔ min falen kun don siman na ka fara maa 40 kan boliko juguya ani ka fara siraba sariya labatobaliya o de kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye nin bɛn kofɔlen in ka dafiri min senfɛ maa 8 bɔnɛna a ni na maa 30 ninnu na maa 17 olu de jogiko kɔni juguyara maa 13 olu jogiko o ma juguya a ɲinini no bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka siraba sariyaw bato yaasa fɛn min kɔni sirabakan kasara o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la cogoya minnu na. Yaasa kalandenw bɛ se ka baara kɛ n'u yɛrɛ ka dɔnniya ye ka se ka ba don an ka kalanko la cogoya minnu na jamana kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la gouvernement ɲɛmaa ka fara minisiri kalanko minisiri ɲɛmaa ale ni minisiri caman kan u kɔni bɔra ka taama kɛ yaasa yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ examen laban ninnu na cogoya minnu na.
An be taga Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san ɲɔnɔ bila Jumado mɛ kalo tile 8 san 2026 jateminɛw y'a jira k'a fɔ san 2026 kalo saba fɔlɔ araji ni o ye wulukinda bana ye o kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a nin na maa 110 olu de ye wulukinda sɔrɔ walasa ka araji ni o ye wulukinda bana ye k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kɛnɛya tigilamaw bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa fɛn min kɔni ye wulukinda bana ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la yanni san 2030 cɛ. An bɛ taga kɔkan kibaru la Burkina Faso jamana ɲɛmaa kapitɛni Ibrahima Traoré ka sanga ni seli ɲɛkɔrɔba in ye fɛn min kɔni Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye y'a jira k'a fɔ Burkina bakan tɛna bɔ Burkina jamana kɔnɔna la ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna la yaasa fɛn min kɔni Burkina jamanadenw ye olu bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ baganko la cogoya minnu na. Faransi finitigilakaw gɛnni min kɛra ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabaw fɛ fɛn min kɔni ye nin waleya ye n'i y'a ta k'a lajɛ halisa o kɔni ma kun Emmanuel Macron golo la ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye kunun tɛnɛ mɛ kalo tile 11 san 2026 sommet min kɛra Kenya jamana kɔnɔna la min senfɛ a ka kɔrɔfɔ dɔ kɔnɔna la sommet kɛnɛ kan a kɔni y'a jira k'a fɔ Faransi finitigilakaw ka gɛnni min kɔni kɛra sababu ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o de kɔni b'a la ka kɛ sababu ye fɛn min kɔni basigibaliya ani lakanabaliya ko o ɲɔn ye an ka jamana kɔnɔna la kunun tɛnɛ mɛ kalo tile 11 san 2026 fɛn min ye Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a kɔni ye nin kɔrɔfɔ nin fɔ sommet kɛnɛ kan Kenya jamana kɔnɔna la. Guy Marius Sagna ni ale ye Senegal jamana ka wasabulon maa dɔ ye CEDEAO ka lajɛ dɔ senfɛ min kɔni senfɛ a kumana kosɛbɛ min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye farafinna jamanaw ye u ka wuli ka Mali dɛmɛ jatigɛwale kɛlɛli la ka d'a kan ni ban kɛra dutulu la gɛrɛ bɛ kɛ mutulu la o de hukumu kɔnɔna la Senegal wasabulon maa dɔ ni o ye Guy Marius Sagna a kɔni ye nin kɔrɔfɔ in kɛ ka ɲɛsin farafinna jamana bɛɛ lajɛlen ma u ni CEDEAO ka lajɛ dɔ kɔni senfɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni de bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni keleya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la ka basigi k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la ka wolomasigi tabaw Ala ka sebaya d'u ma ni Ala ma basigi foyi sini mɛkalo tile 13 san 2026 ani Asitan Ture aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan don kibaru kɛnɛ kan.